balma ani nyankuma bikibara yan bambolo kada ukulo kan o de duanza juma do juin kalo kile folo babolo do koni wala ngatala yen quartier do la ni o to ko Fator Mosi o ko koni senfe ji koni ale tienli barike ni quartier la mo nukuna sabla atara ni demsen kele ale ni bagan koni chama ale ni bollamnan fene chama ay do yere fene ka so wala ngata afe koni babolo en koni wala ngatala ka do dugu kono tanto kasoro ali san yere mana sabla kanal jiwde kundo ko jire bola banjakara kulula kasoro ka jigi babolo en kono ni oye tienli chama ke tanto koni quartier la mo nunu koni u bola quartier yere kono peu ni u bola mina damado ni uye sino ji koni ale tienli ke fuka damateme kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye 11e arrondissement fintigiw ulu kɔni u bolo da bingalikɛla mɔgɔ fila kan ni bingalikɛla nunu kɔni ulu kun ka baara bɛnnen do ka taa sira da mɔgɔw ɲɛ ni ka u bolofɛnw minɛ u la finitigi nunu ka fɔla don kɛlen u ka so kɔnɔ fɛn minnu kɔni bɔla yen nɔ o kɛla marifa 4 o marifa nunu kɔni kun chargelen do moto 3 o kun ye moto suɲɛlen dɔ ye ale ni telefɔni 2 tuguni nunu yɛrɛ ka fɔla moto nunu kɔni ulu yo o suɲɛ ko Davido ka concert mun kɛla Mali la laban in na o don sufɛ kɔni u yo ulu minɛ mɔgɔw la ko ale ni fɛnɛ yirimajɔ dugula mɔgɔ dɔ kɔni u bagala o fɛnɛ ma tentɔ ka taa sefa wari miliyɔn 4 fɛnɛ minɛ o la hakilila jiginna tuguni avril kalo la o mɔgɔ kelen nunu de tara bin titibugu la alimentation dɔ kan yen nɔ ni ka tiɲɛli do ulu kunna fɛnɛ bingalikɛla nunu yɛrɛ kɔni ka fɔla ulu kun be u ka wale cɛjugu nunu kɛ ni beze ni muru ye walima u be marifa yɛrɛ da ɲɛsi mɔgɔw ma ni u ye mun fɔ ni ulu m'o kɛ u be sɔrɔ ka o tigiw ɲangata an be wagati min na i ko sisan ni bingalikɛla mɔgɔ fila nunu kɔni u be commune 5 tribunal la ɲangili mun kan ka da u kan o ka da u kan an balimaw ni kibaruya nɔ tun b'an bolo ka da u kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la